dati nin kɛ ne b'a garanti billahi ala bi nafolo d'i ma danfɛn t'a sɔsɔ. Allahu akbar. I kelen bɛ fɛ k'a kɛ i bɛ don so kɔnɔ n'i donna so kɔnɔ i bɛ tasuma kɛ furunɛ kɔnɔ ka nɛgɛwala da tasuma sanfɛ o y'a sɔrɔ bisimilahi rahmani rahim b'a sanfɛ i ka wariko hami bɛ arahamani kɔnɔ dati o t'a bannen o tuma i bɛ sɔrɔ ka kɔlɔsi ta sisan i bɛ basimalatu wurudi i b'ale wurudi nin sen siɲɛ 11 ani 111. Allahu akbar. nin sen ta kɔni ka jan dɔɔni. ne belebele. I y'a faamu. siɲɛ 11 ani siɲɛ 100 ani siɲɛ 1 ani siɲɛ 11. Allahu akbar. dati n'i tilala o wurudili la i ka sɔjɛ ani kami jɛma i ka olu tobi ni ɲɔgɔn ye ni k'a saraka. Allahu akbar. billahi da ka sunɔgɔ dati ala bi wari d'i ma maa y'i sɔn ala b'i sɔn maa y'i sɔn ala b'i sɔn. nin ye tiɲɛ ye. ne de ko diɲɛ bɛɛ ma Konate dati n'i kamana gana ala kana bolitigiw ka da kɔngɔ ala wele ala de ko an ka wele a b'an laminɛ wallahi ala wele cogo dɔ de dilen filɛ i ma wari ko la nafolo ko la dati nin kɛ ne b'a garanti billahi ala bi nafolo d'i ma danfɛn t'a sɔsɔ. Allahu akbar. nin ye basimala nasira min ye nin ka teli kojugu ala dati ko fɛnw ka teli ni ɲɔgɔn ye wallahi nin ye telimani dɔ dilen i ma n'i ye nin kɛ dɔrɔn i bɛ ala jɔlen ye nin siga t'a la dɛ. Konate dati a bɛ nin cogoya de la wallahi ne y'a f'i ye c'est-à-dire adamaden bi fɛn o fɛn ɲini a bɛɛ bi ala ka kuranɛ kɔnɔ wallahi mais n'i t'a dɔn i t'a dɔn de wallahi dɔnbaliya ye dibi ye e m'a ye ala ko kuranɛ kɔnɔ k'an ka tugu sababu nɔfɛ a b'a kɔnɔ de n'o tɛ ala t'a fɔ sababu ye tiɲɛ de n'o tɛ ala t'a fɔ ko bɛɛ yɛrɛ de sigilen don sababu kan n'i ma da sababu la billahi ala b'i ta ci maa o maa ma da sababu la a tɛ ala fɛ de i y'a faamuya dati sababu ye tiɲɛ ne ye sababu telima dɔ di mɔgɔw ma kuranɛ kɔnɔ ni o ye iza wakati dati sadiri ne ye kabako ye iza wakati la billahi ni ala yɛrɛ tɛ danfɛn dati se k'a lakali. Allahu akbar. o y'a dan ye. I y'a faamu sadiri mɔgɔ minnu bɛ kule nin fɛn in jinɛ bɔla nin fɛn in jinɛ ne b'olu jate kalo mɔgɔw de. Wallahi ne ye min ye iza wakati la ne ye min dɔn a la ne ye min faamu a la ne ma dala ni muriden m'o dɔn iza wakati la o billahi o la ne y'a f'i ye ne ye iza wakati kala k'a ɲɛ dɔn ka sigi a kan ka tila ka mɔgɔw kalan a la olu ka sigi a kan ka tila ka mɔgɔw dɛmɛ n'a ye u k'a nafa sɔrɔ. Wallahi o kɛra Mali bɛɛ iza wakati ne ma dala ni maa b'a dɔn ne ye o. I y'a faamuya. Konate dati an karamɔgɔw bɛ yen u bɛ yen dɛ. I y'a faamu. Wallahi minnu y'a dɔnni d'a ma an bonya b'u yɔrɔ. Wallahi bɛɛ b'a dɔn dɔnni dɔw tɛ sɔrɔ ni village finw tɛ o. karamɔgɔ dɔ bɛ kule f'a bɛ fɔɔnɔ billahi dalilu t'a bolo. mikoro juru bɛ tigɛ dɔ bolo dalilu t'a bolo. dɔ bɛ kuma arajo la ka kuma réseau kan a tɛ foyi dɔn. an ka tunkaranke o ɲininka dɔrɔn. Wallahi e taala karamɔgɔ joli fɛ yen i mako dilanna. a caman man ɲɛ. I taala dɔnnibaga kulela joli fɛ yen arajo la kumakɛla joli réseau la kumala joli e taala o joli fɛ yen i ka nafoloko la a ma ɲɛnabɔ. fu falaki c'est-à-dire ne ye fɛn kelen bɛ d'i ma ala dati iza wakati ala ka kuranɛ kɔnɔ wallahi na ne b'a baara k'i ye billahi i bɛ nafolo sɔrɔ taa kana taa la. Wallahi siga t'a la. I y'a faamu. Wallahi siga t'a la. nafolo surusi ala ka kuranɛ kɔnɔ n'i b'a ɲini iza wakati don n'i y'o jɛ a banna. ayi i tɛ siga t'a la o. minnu y'a baara kɛ o b'i dɔn. Wallahi i y'a faamu. Wallahi dati fɛn ɲumanin b'a yɛrɛ feere sa. a ma se kule ma a ma se fɔɔnɔ ma a ma se arajola kuma ma a ma se telela kuma ma don bɛ ne bɛ kuma wa ayi ne tɛ kuma don bɛ o ne da a ye nin fayida in ta a bɛ nin kɛ tan a bɛ nin kɛ aw ye a bɛ nin kɛ aw ye mais ne ka mun b'o la ne ye sababu min dɔn n'o ye ne yɛrɛ dɛmɛ n'i ye maa gɛrɛw dɛmɛ ni o ye dati kɔnɔla jɛlenya kama ne bɛ diɲɛ bɛɛ wele ka n'a ma. Wallahi
o la n y'a f'i ye iza wakati nafolo baara ye a ka teli o ye teliya dan ye diɲɛ danfɛn o danfɛn y'a kɛ ala bɛ nafolo d'i ma siga t'a la yɛrɛ c'est-à-dire ne ye fɛn dɔ de y'a la quoi dati maa min yɛrɛ ti nafolo sɔrɔ fiyewu ko ala m'i da setigiya kama ala yɛrɛ ti sɔn i ka na baara in kɛ awɔ e m'a ye caman di ne sɔrɔ wa wallahi a ma latigɛ bɛɛ ye o dati ne ka nafolotigiya latigɛlen don ala yɛrɛ bi sɔn e bɛ bɛn ni iza wakati kuma ye garibukɛ fɛ i bɛ na iza wakati baara kɛ bilayi n'i y'a kɛ i b'a sɔrɔ wallahi siga t'a la o la ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye baara in b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000 awɔ mɛ i bi 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800 dati an bɛ baara kɛ baara ɲɛnen kɔ i b'i ka wari tɔ sara kunatɛ ni muritɔw tɛ kelen ne danaya ye c'est-à-dire ne bɛ nin kɛ mɔgɔw ye ala kama de pour que bɛɛ bɛ se ka baara kɛ quoi wallahi wallahi y'a faamu o tuma an bɛ ala deli maa minnu ka sababu b'an bolo ala k'olu ɲɛsin an ma amin dati ne ka mɔgɔ dɔw bɛ na ne fɛ yan c'est-à-dire n t'a fɔ n bɛ o bɛɛ expliquer video in kɔnɔ abada ni kumana sisan o bɛna dɔn jagaribukɛ b'a fɔ koyi wallahi dati an b'a to tan wallahi iza wakati baara i dala la i ma da la n'a kɔrɔbɔ dɔrɔn tiɲɛ don dɛ a kɛko kelen kɛ i k'a kɔrɔbɔ wallahi min b'a la e k'o ye bilahi e t'a fɔ bilen ko nafolo baara ti tiɲɛ wallahi n ko kuranɛ de y'a bɛɛ belebele n'i tɔɔrɔla sigi kuranɛ ma n'i banana sigi kuranɛ ma innahu shifa'un lil mu'minin dɔɔni ka di kuranɛ ye furakɛlikɛla de ye mu'mini bɛɛ wallahi i y'a faamuya a nisɔndiya o tuma dati garibukɛ ka telefɔni nimero a walawala n ye maa min mako b'i la bɛɛ mago b'i la ni o tigilamɔgɔ bɛ fɛ ka an ka kuma telefɔni na n ka telefɔni nimero min sɔrɔ min na o ye +223 72 24 02 98 ni ala sɔnna n'i ye wele nin nimero in na inshallah i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wallahi ka fɛn kelen kelen ya mɔgɔw kan wala dati an ka da sababu la an ka baara kɛ ni sababu ye adamaden k'i tafa dɔn k'i ka ɲɛnamaya dɔn k'i ka ko yɛrɛ kɛcogo dɔn wallahi n'o kɛla i b'i lafiya wallahi ni tiɲɛ n'i ka ɲɛnamaya kɛ kunfɛtaga ye a laban bɛ kɛ bɔnɛ ye dɛ wallahi ola ala k'an bɛ sababu ma ya rabbi ala k'an sago kan ye amina ala k'an ka laɲiniw sabati ya rabbi ala k'an ka hamiw dilan amin ala k'o kɛ ala y'a bonya kan ayi amin fɔ sɔli ala rasuli wasalim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar amin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ya rabbi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi